Bɔlɔlɔsira kan dantigɛli la Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye Rusila jalaki ko Сегодня уже в другой половине дня завершились ритуальные работы в Покровску. a b'a fɛ ka kabakurun karilenw ni jelilenw dɔrɔn to Ukraine kɔrɔyan fan fɛ. A ka kuma nin farala ja dɔw kan minnu bɛ sigiyɔrɔma 5 tiɲɛnen dɔw kan. O bingani jugu nin kɛra tile kelen dɔrɔn o kɔfɛ jamana 40 ɲɔgɔn ka lasigidenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Arabi Saoudite jamana na walasa ka hɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ nin na Ukraine jamana na. Risi jamana ye nin kumaɲɔgɔnya nin jalaki ko nafa wɛrɛ si ma fara a kan. Bawo Moscow ani Kiev tɛ kelen ye, a ma wele. Ukraine jamana kɔnɔko minisiri Ihor Klimenko y'a jira ko mɔgɔ 5 fagara. Ukraine jamana ka kɔrɔtɔ ko Barada ka sigida mɔgɔ dɔ fana tun bɛ o la. Ka mɔgɔ 31 jogi o sanfɛ mugu dankari la. Lakanabagaw n'o ye polisi ye 19 kisibaga 5 ani denmisɛnnin 1 tun bɛ joginɛw cɛma. Klimenko y'o fɔ.